kilomètre bi kɔnɔntɔn duru o de bɛ Abidjan ani Adjeke cɛ n'a filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana worodugu yan fan ka taa kɔrɔnfɛ yan fan fɛ. Ɲinɛ mara yɔrɔ dɔ sigira sen kan ye min bɛ wele nanzarakan na ko ferme Olako di Col. Nin ɲinɛ kofɔlen minnu n'u lakodɔnnen don k'u carilen don kosɛbɛ farafinna savane o kungo kɔnɔnaw la n'a bɛ wele Côte d'Ivoire jamanadenw fɛ ko agouti ka di kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamanadenw ye ka sabu kɛ a sogo ye nka a dunko juguya k'o bɛ ka na ni a si latununi ye i n'a fɔ Ange Emmanuel b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ale min ye Olako Côte d'Ivoire o ɲɛmɔgɔ ye a ko a nafa ka bon kosɛbɛ ka se ka nin ɲɛnɛmara yɔrɔ in dilan Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ walasa a kana se ka si latunu. Cet animal là il est beaucoup prisé. Ni bigan nafa b'a la o kama ni a marali ma walankata a ko bɛ gɛlɛya ka d'a kan wagati dɔ bɛna se a sɔrɔli bɛ sɔn ka na gɛlɛya kosɛbɛ o de kama ni wagati na a sɔngɔ gɛlɛyalen don parce que mɔgɔw b'a faga kosɛbɛ wa a marabaga fɛnɛ man ca o de hukumu kama tuguni anw y'an sigi ka a marali bila sen kan yasa a bɛ se ka walankata cogoya mun na. Développer du moins la filière. Olako Côte d'Ivoire bɛ ka dɛmɛ don jɛkulu dɔ ma walasa ka se ka nin ɲinɛ ninnu na bugun n'u ko a ma nanzarakan na ko Programme National de Production Olako PNPA a baara ninnu dabɔkun dɔ ye ka dɛmɛ don denmisɛn sifinw ma tagalen ɲɛfɛ olu bɛ se ka nin baara in kɛ cogo min na ni k'a nafa bɔ a seko a n'a dɔɔni nafa ka bon kosɛbɛ nin ɲinɛ ninnu bɛ labalo waati kɛrɛnkɛrɛnnenw de la o min nafa ka bon a si kolokololi la Abraham Yena ka baara ye ɲinɛ mara ye ale de b'a mako don nin ɲinɛ ninnu na kosɛbɛ nin cakɛyɔrɔ in kɔnɔ min bɛ wele nanzarakan na ko ferme Olako di Col. Les olacodes mangent Agouti ni dɔw k'a ma ko kungo kɔnɔ toto ale balo fan caman o bin ye mun bɛ d'a ma sɔgɔma ani wula fɛ midi wagati ka taa se 13h ma ni o ye tileganfɛla nɛgɛ ɲɛ kelen i bi a ka balo lakɔgɔli faranka dumuni i b'o di a ma misali la a ye kaba min ye nin yɔrɔ la yan ale ye faranka balo dɔ ye cakɛda mun sigilen don kungo kɔnɔ ɲinɛ ninnu kama ni an k'a ma ko Olako b'a laɲini k'a fɔ ko ni sariya ninnu ka labato n'i filila la i bi u ka ɲɛnamaya o bila galama la. Si tu mélanges, tu mets tes olacodes en danger. Olako marali ani a si la kɛrɛnkɛrɛnni nafa ka bon kosɛbɛ waati ma wa a bɛ se ka baara camanw de sigi sen kan min bɛ se ka nafolo lase an ma kabiri san 2016 a ka ca ni mɔgɔ 2000 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen sera ka kalanbolo sɔrɔ Olako Côte d'Ivoire o cakɛda kɔnɔ a mɔgɔw cɛma mɔgɔ 500 olu de sera ka sigi ka se ka baara in kɛ cɛw walima muso minnu ka baara bɛnnen don a marali ma nafolo min bɛ bɔ ka don a baarakɛla musomanw walima cɛmanw na o sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o y'a to maa minnu b'a fɛ k'u kanbɔ ɲinɛ la marali nɔfɛ o maa hakɛ kasuma Kablan Ange Emmanuel ka baara dɔ ye a nafa bɔli ani ka fara lamarali kan. Quelqu'un qui fait l'élevage pourra justement à partir de la mise bas. Mɔgɔ bɛ agouti mara ni a jiginna kalo 3 a jiginnen kɔfɛ i bɛ se k'a denw feere minnu fɛnɛ b'a olu mara tuguni a b'a to mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ sira sɔrɔ mun ban sigilen don kosɛbɛ ka d'a kan ale wari ka ca ni belebeleba ninnu ta ye sɔrɔ sira filanan dɔ fɛnɛ bɛ yen o ye an bɛ agouti cɛmanw an b'olu balo k'u kulɔ ka d'a kan o bɛ dɔ fara cɛw kan i bɛ sɔrɔ k'u kulɔ kosɛbɛ kalo 6 ka taa se kalo 8 ma a bɛ dépend a bɛ kilo caman sɔrɔ a bɛ bonya o la an bɛ sɔrɔ k'u feere sugu la. Kilos qu'on veut obtenir et puis bon le mettre sur le marché. Nin ɲinɛ kofɔlen in n'a bɛ wele ko Olako a ka ca n'a 3500 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lamara an ka nin cakɛyɔrɔ in na n'o ye Olako Côte d'Ivoire ye wa an jigi b'a ka san 5 natɔ ninnu kɔnɔ an ka taa fo 10,000 na a kun dɔ de walasa ka se ka agouti 2000 ɲɔgɔn bila an ka sugu kɔnɔnaw la ka kɔn décembre natɔ ɲɛ min bɛna yirali kɛ ni kɛcogo caman ye nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Alain Amo Chite ale ka laseliw ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjan min lasera aw ma bamanankan na VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.